aw ni yan ma nature attitude e ma nin kuma mɛn hali sisan ba ko jikɔrɔ ni gɔlifu ni la nimɛrɛ ta joona sabula dɔdɔli banna a ko la o ne ni ma na seventy - fourteen - quatorze - quarante - un quarante - un oubien seventy - forty - quatorze - quarante - deux - quarante - deux i mana na fila fɛn o fɛn kɔngɔ diɲɛ de la i b'u sɔrɔ. ayi dɔdɔli banna olu ka ko la ni e ma deli ka tuuru kɛlen cɛ ye tuuru cɛ sabula o b'a bɛɛ de kɛ farikolo kunsigi a bɛ dɔn. wa wow, bu ya ni na nana cefu shideta ayarola da so da be kenyo agha Yore ndabo ambalim amusomi na ube na mandu ko sebe wati bela chogo to dunga bola oluka cefu ideta ayarola la. So da da be ani fana a ka da fɔ vitirin fanana atkomi naa fɔ vitiri kɛlala ko mɔgɔ biye e de be mɔgɔ ye anana ga mashita t kɛlala kafɔ k yɛbɛdai ka abada ay tka ddɔ ɔ tg juma na kmyɛrɛ yba lacugami na jala sbahanamasi cama bade bey nɔ wa nuyu tɛgɛ sig yd fan ka ibfɔk bli ɔ kungolo fana be glan ka kla tuni ka entretien monke kungolo la munun ka ngaka kunsigila to kunsiki be koko ani fana nu ba to boli sira yira kunsigila o dodo ma be be kufe, fe ni ese de ta yira bi na la sonama aya la je kungolo ta dodo chogo amina ni nyada ta obike chuko amina, amena obe be ka chogo amina yira ola nature attitude ale de nana an lafia le kama Naba fe ka boka bela jerelin kalama u be resea sosio kan a dayi ka abo noo la